Joe Biden tɛ Demokratiw ka cɛbɔ ye tugun Etats-Unis jamana kuntigi kalata in na. Sisan min de bɛna kɛ? Nka tɛnɛndon, Joe Biden yɛrɛ ye Kamala Harris sugandi a ka kɛ cɛbɔ ye a nɔ la. K'aw ladɔnniya, Joe Biden bɛ waati min na fana, coronavirus bana b'a la, a b'a yɛrɛ ka so Delaware dugu la. Joe Biden's legacy of accomplishment over the Joe Biden ye tiɲɛ min to an bolo ni san 3 labanw na, a ɲɔgɔn tɛ tariku kɔnɔ. A y'i dan sarati kelen de la, an bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ a ye. Awɔ, bawo a ye baara min kɛ o sarati kelen in kɔnɔ, jamanakuntigi dɔw ka sarati 2 kɔnɔ, u m'o ɲɔgɔn kɛ. Nka a sina n'o ye républicainw ye, u bɛ ɲininkaliw la hali bi ko n'a y'a sɔrɔ Joe Biden bɛ to jamanakuntigiya la. Mike Johnson ye républicainw ka wasaden dɔ ye. Ni bɛɛ b'a dɔn ko fanga t'a la, a tɛ se ka campagne kɛ. Bɛɛ b'a dɔn fana k'a tɛ se ka jamana mara. Jigiya bɛ démocratiw bolo, bawo caman bɛna Kamala Harris dɛmɛ. Adam Schiff ye démocratiw ka wasaden dɔ ye. Ne jigi b'a kan k'a bɛ se ka se sɔrɔ Donald Trump kan. Wa nisɔndiyara, bawo mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ teliya la k'a ka cɛboya kokɔrɔma dɔn. Sisan min de bɛna kɛ? Kangarida don wa? Peter Lodge b'a hakilina fɔ o kan, kalanfa dɔ sanfɛ kalanso George Washington la. Ɲininkaliw dɔw y'a jira ko politiki dɔnbagaw bɛ yeliw kɛ ka kalata jaabiw dɔn yanni kalata dɔn cɛ, i n'a fɔ gɔnw bɛ dumuniw ɲini cogo min na. Wa ne bɛ hakili to mɔgɔw bɛna min fɔ jamana politiki ko kan. Tariku kɔni dɔnbagaw y'a jira ko ni yɛlɛma in tɛna kɛ sababu ye ka bɛnbaliya nati jamana kɔnɔ. Thomas Schwartz ye kalanfa ye Vanderbilt sanfɛ kalanso la. And in effect, he is going to be a lame duck president. We've had lame duck presidents in the past, and that's not really an issue or not a terrible day. Wa jateminɛkɛlaw dɔ y'a jira ko ni yɛlɛma in démocratiw fɛ, o bɛ kalata bɛɛ de nɔgɔya. William Garston ye kalata dɔnbaga dɔ ye États-Unis. There'll be a division. Ɲɛmayaw bɛna tila u ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛna kɛ jamanakuntigi ye. Kamala Harris bɛna sugandi ka kɛ cɛbɔ ye, wa o bɛna démocratiw fara ɲɔgɔn kan, bawo u kelen o kelen tun bɛ baara kɛ u dan ma. Sisan mɔgɔw kɔni sigilen bɛ ka utukalo nata de makɔnɔ, n'a y'a sɔrɔ Kamala Harris de bɛna sugandi démocratiw fɛ walasa ka k'u ka cɛbɔ ye novembre kalo nata jamanakuntigi kalata la, ani fanga sina Donald Trump cɛ walima mɔgɔ wɛrɛ. Kamala Harris n'a ka campagne kɔni bɛ ɲɔgɔn na yan n'o cɛ.